Kakateli, a chekai, a no kai. Ibe nana ni wa ibe nana ni anduye. Nyokote nyokomanda andilula, c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi paratelima, chenyuma, songo matemedia. Andi paratelima, telima, wadaka di tro. Sojo la fiera, pentiri ke la fiera. Ibe nana ni Malion severa. Andi intérieur, andi extérieur. Songo matemedia do, ani si mankol. Apara no kanyine, abe jateliala. Abika so nuguya, songo matemedia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani, kene mata, abara no kanyi. Ibi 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 Sanu ye nɛgɛmafɛn kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ don an ka masimafɛnw ani an ka masirimafɛnw olu dilanni la o kama ko sanu kelen ale donni cɛ fari la ale ye fɛn ye dɔnnibagaw ma bɛn min kan Mamadu Jalo ale bɛna caman ɲɛfɔ an ye o ko kan ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Hygiène menstruelle ni o ye muso ka kalo labɔ ye ko ale ye fɛn ye a lasanuyali kɔni ka gɛlɛ kosɛbɛ kuma tɛ maa minnu ni olu ka gɛlɛya kɛra yelibaliya bana ye ni o ye filen ye ko olu b'u ta kɛ cogo di Zayide Zubo ye ale ye wulikajɔ kɛ o ko la a bɛna caman ɲɛfɔ an ye nin kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛn octobre kalo tile 13 san 2025 an bɛna mun walawalaw ye nin sisan da in na o kama an b'a fɔ k'aw bisimila Advance TV jabaraniso sanfɛla la. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na sanu ale ye nɛgɛ kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ don an ka masimafɛnw olu dilanni na ka taa se an ka masirimafɛnw ma o kama n'i ye ko ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko sanu ale donni cɛ fari la o ye fɛn ye diinɛ sira kan bɛn ma kɛ min kan fo ka taa se dɔnniyabaw olu nasiraw kan Mamadu Jalo ale wulila ka t'i ɲɛmada a ko fɛ a ye minnu sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Sanu ale jatelen don nafolomafɛnw fɛ an ka jamana kɔnɔna la nka jateminɛw dɔw y'a jira k'a fɔ cɛ ka sanu donni a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye a ma hali n'o y'a sɔrɔ maa caman hakilina tɛ o ye an wulila ka se ka ɲininkali kɛ sanu baarakɛlaw olu k'u hakilina di nin waleya in kan. K'a fɔ ko cɛ tɛ sanu don o y'anw baarakɛlaw o y'anw dabari ban. U b'a fɔ a man ɲi hali ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba delila k'a fɔ n ye parce que marielen n ye Alliance Nord don tɛgɛ la mais a ko ma n k'a bɔ n y'a bɔ n y'a yɛlɛma ka kɛ warijɛ ye. mais ne kɔni ye faamali min sɔrɔ n ye mun mɛn ko cɛ bɛ sanu don mais a tɛ garamu kelen de bɔ. diɲɛ dɔnnikɛlaw y'a jira k'a fɔ sanu donni cɛ fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye jelicibana ni k'o lasa a ma fo ka taa se fanga dɔgɔya ma o hakilina ninnu kɔni maa caman sɔnnen tɛ o ma. O nkalontigiya cogo jumɛn masakɛ caman tɛmɛna u ka masiri tun ye sanu de mais n'i y'olu denw jati yɛrɛ minɛ den min tun b'olu bolo o den tɛ fɔ ka ban. N'i y'a fɔ ko n'i ye sanu don ko bɛ dɔ b'i denkisɛ la olu ti Ala ye u t'a kira ye. Donc k'a fɔ ko sanuko an kana an ka miirijugu don sanu na setanɛ ni jinɛw b'a ɲini k'a don o nafolomafɛnw la ka adamadenw lafili n'o tɛ i ka sanu ɲini jɛlenya la i k'a bila baara la i y'a faamuya ni sanu siyɛnni b'i bolo a don ni sanu buguli b'i bolo a don e ma bin mɔgɔ kan e y'a sɔrɔ i wɔsi la i ta don. Ka fara o kan fɛn bɛ tali kɛ silamɛya diinɛ la olu kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye silamɛ cɛ ye i man ka sanu don i n'a fɔ hadisa mun nasera Al-Tirmidhi fɛ ni a bɔra kira alayhi salam yɔrɔ. Bon cɛ ka sanu don silamɛya de b'a kun o de kosɔn cɛ caman b'a éviter. Voilà ko sanu ye muso masiri de bon ko cɛ kan ka warijɛ de don mais a kana tɛmɛ garamu 10 kan. A bɛ zɔn kan musow de kɔni b'a san bolo yan kosɛbɛ cɛw c'est très rare parce que nin kuma in de b'a to cɛ caman b'i ba la. Cɛw ka sanu donni o nana ni
fɔɲɔgɔnkɔ caman ye fan caman fɛ wa ɲininkali to min bɛ yen nɔ yala sanu donni cɛ fɛ kɔlɔlɔ b'a la wa. ayiwa ni de bɛ taa ni an ye kɛnɛya ale bunakun kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ kalo kalo musolakaw olu kɔni bɛ u ka laada ye o laada joli in lasanuyali ko ale tɛ taa wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɔ wa maa min bɛ yen ni olu yɛrɛ garisɛgɛ don la yelibaliya bana la ni a bɛ f'o ma ko filen ko olu yɛrɛ bɛ u ka lasanuyali baaraw kɛ cogo di Zayide Zubo ye ale taara ɲɛmada a kɔfɛ a ye mun sɔrɔ aw ni an ka jɛn k'o lajɛ. kalo labɔ bɛ musow ka ɲɛnamaya dansigi nka yelibaliya mana fara minnu ta kan o bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛw ye i n'a fɔ makun walima dusukasi kuma dɔw la. kɔnɔdimisɛnnin ye ne minɛ a ma tɛmɛ dugu jɛlen tilegan fɛ ne kɔni y'a dɔn fɛn dɔ kɔni bɔra na mɛ ne t'a dɔn fɛn de don. sira ni faamuyabaliya cɛma kalo labɔ yeli ka jugu kuma dɔw la nka ni waati bɛ ka taa fɛ i bɛ jija k'i dege fɛn dɔw la hali ni ye lujuratɔ ye walasa i bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogoya min na. famille bɛ yan dɛmɛ an bɛ association na comité des femmes avec du Mali à travers ça o ni partenaire b'u ni association caman cɛ n'u ka fɛnw bɛ yen u bɛ n'a kɛ yan nɔ u bɛ sensibilisation k'an kunna u bɛ formation k'an kunna sur l'hygiène menstruelle. walasa ka nin waati ninnu latɛmɛ lafiya la lujuratɔw kan k'a faamuya ko taamasiyɛn dɔw bɛ yen nɔ u kan ka minnu faamuya. taamasiyɛn minnu bɛ k'i la yanni laada ka na olu kan k'u basi k'o de barisa n'olu ka laada nana ɲɛ t'olu kun k'a ye k'a fɔ ko nin ye laada joli de. tubabu furakɛlaw ka fɔ la a farati ka bon kosɛbɛ ni mi hakili to i ka saniyako la nin waati ninnu kɔnɔna la i ni banamisɛnnin tɛ ban. a bɛ taa fini minnu utiliser généralement a fɔlɔ ye a tɛ jeli sama ka ɲa wagati bɛɛ i b'a changer wa o finikolon ninnu caman bɛ yen fana u jɛlen tɛ donc o b'a infection favoriser an balimamusow fɛ yen kosɛbɛ o de la dɔgɔtɔrɔya la anw yɛrɛ an b'a dɔn k'a fɔ kalo kalo ni muso ka laadalabɔ bɛ na muso bɛ exposer infection na. nka ko mana gɛlɛya cogo o cogo ɲɛ bɛ sɔrɔ a la solution caman de bɛ yen nɔ walasa ka ni muso ninnu dɛmɛ. il faut que tɛgɛ ka to ka sanuya o bɔlen kɔfɛ o ka to ka toilette intime kɛ toilette intime ale tɛ kɛ i b'a fɔ ko aw bɛ hakɛ to muso k'a bolo don fo musoya kɔnɔla la u bɛ serviette minnu utiliser o serviette ninnu fɛnɛ u bɛ utiliser cogo di wa a utilisation kɔfɛ comment i b'i débarrasser ka bɔ o déchet in na. wa walasa ka nin doni tali tɔ nɔgɔya ka taa fɛ tɔn dɔw fɛnɛ bɛ k'u se kɛ. Déjà une jeune fille qui est en situation de précarité menstruelle. kalo labɔ yɛrɛ y'a damana koba ye fɔlɔ jaa ye lujura faralen o kan o b'a tɔ juguya. anw bɛ yan i n'a fɔ u kɔrɔmusow k'u kuma ɲɔgɔnya ale ni ka information ɲumanw d'u ma i n'a fɔ kalo labɔ minɛna n'o ye coton ye walima serviettew olu bɛ utiliser cogoya minnu na a kan ka falen cogoya minnu na ani a kan ka sanuya cogoya minnu na. mali la i n'a fɔ yɔrɔ wɛrɛw la kalo labɔ saniya bɛ to ka kɛ dankari ye jango n'i ye lujuratɔ ye ka fara u kan nka o dankari in bɛɛ kɔfɛ sebaya dɔ bɛ yen nɔ muso minnu ma sɔn k'u yɛrɛ to nɔgɔ bolo k'olu ye lujuratɔ ye muso minnu sɔnna ka wuli k'u jɔ k'u ka kalo labɔ latɛmɛ ni bonya ni danbe ye an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen. nin de bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ coupe du monde 2026 ale éliminatoire tile 10 wulikajɔw kɔnɔna na mali ale ni madagascar olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔnbɛn in kuncɛla 4-1 na lasina sinayogo ko ale yɛrɛ kelen ye bi 2 don a wulikajɔ senfɛ kajatu bagayo ani isa sise olu tun bɛ advance tɔgɔ la u ye minnu sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. diɲɛ seleke naani ɲɔgɔnsɔrɔba min bɛ kɛ dolantanko kun kan n'an ko ma coupe du monde o senbɔli ɲɔgɔnsɔrɔ hokumu kɔnɔ sa mali ka bakuruba kɔnɔna na a bɔko 10 n'a bɔko laban dolantanw kun bɛ sen na o yɛrɛ la mali kun kɛlen don ka madagascar bisimila stade du 26 mars la yirimajɔ n'i y'o ɲɔgɔnsɔrɔ in ta ka lajɛ i b'a k'a fɔ ko enjeu fanba kɔni kun ye madagascar ta ye ka d'a kan an bɛ wagati min na ko sisan mali ale jɔyɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ nin bakuruba in kɔnɔna na k'a fɔ k'a bɛna ka qualification ɲini ka taa coupe du monde kɛnɛ kan fɛn min kɛra balinako ye o ye public bɔlen ka taga samata sego jingɔrɔma tintin o la ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ daminɛ dɔrɔn ni public ka dɛmɛli mankanw ye sa alujagi n'ale yɛrɛ kun ye jalatigɛ a n'a ka cɛrinw don cogo bɛ nin tolon kɔnɔna na sanga 15 kuma sa u bɛna cɛlu dɔ sɔrɔ ka don lasini sinayogo fɛ dolantan kɛlen kelen ani kalan wuli madagascar de bɛ wuli ka jɔ kɛ cogo min na a bɛ n'o cɛlu ji bɔ o wagati kelen mali kɔfɛma olu b'u jɔ jɔyɔrɔ la boya kulibali n'ale yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ ni tago fɔlɔ in wagatiw la sa a bɛna santiri dɔ kɛ kokura nɛnɛ dorgelas ale de bɛ n'o yɛlɛma ka kɛ cɛlu ye sanga 39 kuma an bɛ taa sɛngɛlɛ filɛbɔ la n'o jaabi 2 ani karangolo ka taa mali kanu na tago filanan wagatiw sa madagascar n'ale kun kan ka ɲɛɲini cogo bɛɛ la ka sebaga sɔrɔ cogo min na a ka kɛ jɔyɔrɔ 2 naaniw na minnu bɛna taga baraji tan sa olu bɛna ɲɛda kura yira ka bagabagaliw kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin mali ma mali cɛlikɔlɔsibaya n'o ye mamadu samasa ye a b'i jɔ jɔyɔrɔ la kamori dumuya ale fana ka wulikajɔ bɛna ka sababu ye k'a kɛ ka cɛliyara occasion dɔ sɔrɔ madagascar cɛlikɔlɔsibaga a b'o dolan bila kɛnɛ ma fo siɲɛ 2 mali de bɛna dɔ fila ka wulikajɔ kan ani maaw kun sigilen don ka mun kɔnɔ sa n'o ye woyɔ kulubali ka wulikajɔ ye a bɛna ɲɛ a bolo ko kura a bɛna pasi kura di lasini sɛnɛgo ma o bɛna yɛlɛma ka kɛ cɛlu n'o bɛ kɛ lasini ka cɛlu 2nan ani mali ka cɛlu 3nan ye amadu ayidara dudu ale fana donlen dolantan kɔnɔna sa ale fana ka wulikajɔ bɛ bonya
kosɛbɛ Mamadu Sangare bɛna ale ka dolan dɔ sɔrɔ nka a fana tɛna se k'o yɛlɛma ka kɛ colu ye dolantan labanw bɛ se kuma min na sa Madagascar bɛna colu kelen sɔrɔ ka don farankan yɛrɛ kɔnɔna na sa Gawusu Kiyasu Jara n'ale yɛrɛ fana donna dolantan in kɔnɔna na ale bɛna Mali ka colu 4 sɔrɔ ka don ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi ye 4-1 ka taa Mali kanu na dusukasiko min kɛra ni ɲɔgɔn sɔrɔ in kɔnɔna na Samata Sɛgɛw ta fanfɛla la sa o y'u ka jalatigi n'o Yves Bissouma ye ale bɔlen bana sababuya la sanga 70 kuma Mali degeden karamɔgɔ ka fila n'o ye Thompson Siyete laɲini kun ye Mali ka se ka qualifier ka taga Coupe du Monde na hali n'o ma ɲɛ an kun ka se ka kɛ barragiste ye nka o bɛna ta a b'a ka dolantanraw fo k'aw ni wulikajɔ in na ni éliminatoire kofɔli in kɛnɛ kan Mali bɛ ni éliminatoire kofɔli ninnu kuncɛ ka bakuruba jɔyɔrɔ 3nan na sa n'o yɛrɛ tɛ kɛ sababu ye k'a kɛ k'a ka tike sɔrɔ ka taa Coupe du Monde na wa a tɛna se ka kɛ hali barragiste ye ni Coupe du Monde kofɔli in kɛnɛ kan nka dolantan min yirala Samata Sɛgɛw la stade Université Marsi kɔnɔna na ni ɲɔgɔn sɔrɔ in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'an bɛ se k'a jigira ka ko donna nataw la kɛrɛnkɛrɛn CAN Maroc 2025 kɛnɛ kan u na se ka maliyɛnw nimisi wasa kosɛbɛ ayiwa nin de bɛ taa ni an ye jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na Kajatu Bagayogo ale ye wulikajɔw kɛ a ka sɔrɔtaw Mamadu Jalo ale bɛ olu lakali an ye Ivoire jamana kɔnɔ fɛn min ye fanga sinamakulu ye olu k'u ye taama boloda ni k'u ka nisɔngoya yira ka sababu kɛ lafili baara minnu bolodalen don Ivoire jamana kɔnɔna la o kɛra sababu ye finitigilakaw olu ka wulikajɔ sabati fɛn min ye ka ni maa ninnu cari ka gaziw ci fo ka taa se bugɔli waleyaw ma ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ fanga sinamatɔn kɔkɔrɔma donni na u y'a yira k'a fɔ maa si tɛna kɛ sababu ye fɛn min ye ka furukufuruku ni k'o wuli ka sababu kɛ kalafili baaraw ye Amadu dɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ min sabatilen filɛ nin Ivoire jamana kɔnɔna la a kun ne ye fɛn min ye ka président Alassane Ouattara ni ka bali a k'i kanbɔ fanga tako kura ni o nɔfɛ Camerounkaw fɛ yen nɔ kalafili min bolodalen don a yirala k'a fɔ jateminɛ kunfɔlɔw la ko Paul Biya ale kɔni bɛ ten kan hali n'o y'a sɔrɔ jaabi bakurubaw olu bɛɛ ma se ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ sanga min na ye ko sisan nɔ u bɛ ka kalata sɛbɛnw ni k'u jate wa jateminɛw y'a yira k'a fɔ Paul Biya n'ale kɔni bɛ fanga la a bɛ san caman bɔ ale de kɔni kɛlen don ka jɔyɔrɔba ta an bɛ don min na ko bi hali n'o y'a sɔrɔ maa caman kun ye laɲini kɛ fɛn min ye ka yɛlɛma don fanga marali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka Paul Biya ni k'ale bɔ yen ka na ni sifinnaka dɔ ye o laɲini ninnu olu kɔni ma sabati fɔlɔ jaabi kunfɔlɔw olu baara minnu filɛ nin a bɛ wagati bɔ Madagascar dugu kɔnɔna la maa caman kɛlen don ka wuli k'u ka nisɔngoya yira ka sababu kɛ kurantigɛ ye o wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye walasa finitigilakaw olu fɛnɛ k'u sen don o baara ninnu na ni ka fanga dafiri dɔ boloda hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ don min na ko bi président ale ma démission di ni finitigilakaw kɔni y'a yira k'a fɔ olu ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati ka se ka fanga a nimayɔrɔw ni k'olu minɛ wa u b'a laɲini président a ka démission di walasa jamanadenw ka laɲini ye min ye fanga yɛlɛma ye walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ u ka laɲini ninnu na Croix-Rouge maaw olu kɔni ye danganiya di k'a fɔ Amasi n'o ye kɛlɛkɛbolo ye min bɛ Palestine jamana kɔnɔ olu ye Israélien maa 20 ni k'olu kana bila o waleya ninnu kɛra sababu ye fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn minnu n'o bolonɔbilara Israël ani Palestine fɛ walasa mankanw bɛ se ka nɔgɔya a bɛ don o baara ninnu hukumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ maa 13 olu kɔni kan ka kana bila n'o ye Israélien ye walasa fɛn min ye Palestinien maa 2000 min n'olu minɛla octobre kalo tɛmɛlen olu fɛnɛ bɛ se ka lakana bila fɛn min ye Israël ale jamana fɛ an balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya ka ɲin'aw fɛ a ka to danaya dali la Advance TV k'a ka sababu kɛ aw bɛna wasa caman sɔrɔ kunnafoniya olu sera k'a ka kɛ don nataw ye an bi kan bɛ d'aw ye ka dugawu kɛ ko Ala ka Mali lakana a cɛ kaɲi a nɔ kaɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an lu ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojo law la fiera pentirike law la fiera i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur an du extérieur sɔngɔ
teliya do ani siman kol a fara no kanyine a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛdiya baara no kanyi i bi on baara no kanyi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta